Aw bisimila ye Mali kunnafoni kan. Bi an bɛna chronique spéciale de kan ye, fɛn min ye politiki ko kunkanko ye. An bɛna kuma o de kan. An bɛna kuma di Sɛki ma, a k'i présenter jama na, komi mɛn dan o ye mɛn tigi la ye. Kosɛbɛ, i b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, Asetu, ne ye Sɛki Umaru Sidibe. Donc bi an kun kɛlen don k'a prévoir k'a fɔ ko an bɛna politiki mɔgɔ dɔ de wele an ka bi politiki kɛnɛ kan, yaasa u ka na ɲɛfɔli k'an ye politiki ko kunkanko la, ni a yɛrɛ bɛ bɛrɛbɛrɛli min na, ni o ye a ka parti politique, a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye o kunkanko kibaruyaw la. Nka Asetu, i b'a dɔn k'a fɔ ko balalen kɔni, o bɛ ko sudalen sa. Bamananw ko ten tɔ. An ka maa welelen tɛ maa wɛrɛ, Yusuf Daba Jawara. Ale de tun kan ka na an ka kɛnɛ k'a ɲɛnamaya, ni o ye politiki kɛnɛ. An b'a sigi dɔgɔkun o dɔgɔkun tɛnɛn, 18 heures mana tɛmɛ ka taa se 19 heures ma. Donc an bɛ politiki kɛnɛ sigi. Yusuf Daba Jawara, wagati kunkurunnin yanni kɛnɛ yɛrɛ sigili cɛ, an ladɔnniyara sa k'a fɔ ko a tanti dɔ ye ka kalifa minɛ a la. N'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a kɛra ten tɔ, saya kɔni, o bɛ bɛɛ ka bonda la. Donc bɛɛ bɛ se ka taa kelen kelen, donc bɛɛ bɛ k'i ka wagati de kɔnɔ. Yusuf Daba Jawara, a ma se ka yan sɔrɔ parce que a tanti dɔ de banna. Donc an bɛ dugawu kɛ, Ala ka hinɛ tanti in na, Ala ka yafa k'a ma. Prochainement, don nataw la, an bɛna Yusuf Daba Jawara, an bɛna a ta ni plateau kelen kan, ni Ala ka jɛ ye. I b'a fɔ i y'a fɔ cogo min na, Asetu, bi an bɛna chronique spéciale kɛ parti politiquew ka lahalayaw kan. An bɛ don min na i ko bi, nin dɔgɔkun in kɔnɔ ani dɔgɔkun tɛmɛlen, ko jumɛnw ni ko jumɛnw kɛra, wulikajɔ jumɛnw ni wulikajɔ jumɛnw kɛra parti politiquew fɛ an ka jamana kɔnɔ? Donc an bɛna an da don olu la ko olu ɲɛfɔ. Donc o kɔfɛ sa, i b'a ye k'a fɔ référendum ko kuma fana, o cayara kosɛbɛ. O fana ye jamana marabolo taasira fanba dɔ ye, wa maaw sigilen don ka o fana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. Maa caman sigilen don k'o kɔnɔ. Donc an bɛna an da don olu bɛɛ lajɛlen na, surtout bi tɛnɛndonya in na sa, k'a da lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen tulo kan, maaw bɛ se ka faamuyali ko o sɔrɔ cogo min na, surtout. O diyara an ye kosɛbɛ. Komi i bɔra k'a fɔ cogo min na, an bɛ Ala deli, Ala ka hinɛ ta bala. Ya rabi, ya rabi, k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don. Ya rabi. N'an tɛmɛn'o la sisan, an bɛna don an ka ɲininkali kɔnɔna na. Kosɛbɛ, an ka taa. An bɛna ɲininkali fɔlɔ min tɛngu i la, o de ye report de référendum prévu pour le 19 mars 2023. O référendum in, i bɛ se ka o kun fɔ an ɲɛna, ani cause min fana b'a la, i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna pour que an bɛ se ka jamanadenw ladɔnniya? Kosɛbɛ, Asetu, i bɔra k'o ɲininkali mun kɛ sisan, a kunnasiri bɛ mɔgɔ caman na. Référendum, a kuma cayalen don kosɛbɛ, surtout mɔgɔ caman bɛ ka kuma mun kan bi, ni o ye laïcité ko ye. Wagati dɔ la, référendum a projet, avant projet ko tun bɛ sen na. Maaw kumara fɛn mun kan kosɛbɛ, o tun ye laïcité ani langue nationale ko ye. Mais an bɛ don min na i ko bi, a projet de finalisation, olu kɛra, nka kuma cayalen don fɛn kelen de kan kosɛbɛ kosɛbɛ, n'o ye laïcité ko ye, diinɛw ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo, i n'a fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna la. Kuma cayalen don o kan kosɛbɛ. A bɛ i n'a fɔ bɛnkanba ma sɔrɔ o la maaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Nka i ye mun fɔ, référendum yɛrɛ mun don? Fɛn de don mun ni jamana sariya sunba, gafeba dɔ bɛ yen nɔ, jamana sariya bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ale kɔnɔna la, ni a bɛ fɔ a ma bamanankan na k'a fɔ ko sariya sunba. O sariya sunba in, o de bɛ jamana ko bɛɛ jalatigɛ. A bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɔnɔ. Loi ko mun ni ordonnance ko minnu bɛ fɔ jamana kɔnɔ, a sariya ko bɛɛ lajɛlen bɛ jalatigɛ ale de fɛ fɔlɔ, a tɔ ka sɔrɔ ka se sariya misɛnninw ma. Ɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko o sariya sunba, o min b'an fɛ yan nɔ kabini 1992, o sariya sunba in, a yirala maa caman fɛ, ni o ye jateminɛlikɛlaw ye, fo ka taa se jamanaden caman yɛrɛ ma, k'a fɔ ko majɛw b'a kɔnɔna la, gɛlɛyaw b'a kɔnɔna la, wa fɛnw b'a kɔnɔ fana minnu ni u kan ka yɛlɛma. Ɔ depuis an bɛ wagati min na i ko sisan, ka ca san caman ye, a bɛ san 10, san 10 ni kɔ bɔ. An bɛ don min na i ko bi, yɛlɛmaw ɲinina ko a bɛ kɛ constitution in kɔnɔ, ni o ye sariya sunba ye. Yɛlɛma ko ninnu ma se ka sira sɔrɔ. Surtout, i b'a ye, yɛlɛma ko ninnu ma se ka sira sɔrɔ, gɛlɛyaw cayara, maaw wulila, dɔw ko ko a tɛ kɛ, dɔw ko ko a bɛ kɛ. ATT y'a essayé, ni o ye Amadu Tumani Ture, Ala ka hinɛ a la, ale y'a essayé k'a b'a kɛ, ale ma se. O fana kɔfɛ, Laji Burama, n'o ye IBK ye fana, ale fana y'a essayé, Ala ka hinɛ a la, k'a fɔ ko a bɛ référendum in kɛ, constitution yɛlɛma, ka yɛlɛma dɔw don a kɔnɔna la, ale fana ma se. Donc o kɔfɛ sa, i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi, ni o ye fanga furancɛ fanga ye, parce que Ibrahim Boubacar Keïta, ale ka fanga, o danna sira la ka fɔ jɔsora. Donc Fanga dannen sira la, minnu b'an kunna bi, ni o ye Asimi Goyita ni a jɛɲɔgɔnw ye, donc olu kɔni ye a lajɛ sa k'a fɔ ko jamana magoba bɛ fɛn min na, ni o ye constitution kura ye, sariya sunba kura ye. Donc u kɔni y'a jira k'a fɔ ko a ka yɛlɛma ten sa, malidenw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ. Gɛlɛya misɛnnin minnu ni o bɛ constitution kɔrɔlen kɔnɔna la, olu bɛ se ka ban cogo min na kura in na, yaasa maliden bɛ se ka fiɲɛ kura sama cogo min na. Donc o de nana ni ko in bɛɛ lajɛlen. Donc wulikajɔ kɔni kɛra o de la jamanakuntigi fɛ, Asimi Goyita, ka avant projet de la constitution o k'o baaraw sigi sen kan. Donc constitution tɛna réviser, mais kura de sɛbɛnra. Maaw sigira, maaw bilala baara la ka se ka constitution kura k'a sɛbɛn noir sur blanc, yaasa jamana kunkanko yɛrɛ la, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta en compte cogo min na. Donc o baaraw kɛra, o kuncɛra, o dira jamanakuntigi ma. Donc o de la n y'a f'i ɲɛna kuma daminɛ k'a fɔ kuma cayara wagati dɔw la. Donc n'i y'o o projet de constitution in jateminɛ, avant projet in jateminɛ, i b'a ye k'a fɔ o kɔfɛ, a sɛbɛnnen kɔfɛ, kuma cayara fɛn fila de nɔ kan, ni o ye laïcité ko ye, fo ka taa se langue nationale ma, n'o ye jamana kanw ye, parce que a kun yiralen don k'a fɔ ko français ye langue officielle ye. Bon, o yɛlɛmaw kɛra, maaw kumara a kan kosɛbɛ k'a fɔ ko o man ka kɛ. An ka langue nationale, ni o y'an yɛrɛ ka kanw ye, bamanankan ni surakakan ni bɔbɔkan, olu de kan ka don ba la, yaasa jamana bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ye cogo min na. Bon, ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kumaw cayara, mɔgɔ groupe sigira tuguni ka hakili jagabɔ kɛ, yaasa ka se ka fɔ groupe ma ko finalisation. Olu ye projet de finalisation donc de la constitution, olu kɛra o maaw ye, yaasa ka se ka a ko bɛɛ, gɛlɛya misɛnnin fɛn fɛn bɛ yen nɔ, ka se k'o bɛɛ ta en compte, yaasa maaw hakilina bɛ se ka sɔrɔ constitution nin kɔnɔna cogo min na, n'o ye sariya sunba ye. Bon, o de hukumu kɔnɔna la, olu fana ye baara kɛ, baara kuncɛra. Baara kuncɛlen, a tɔ tora mun ye sisan? O ye an da sera fɛnba ma, n'o ye référendum ye. Référendum mun don? Référendum ye kalafili de, yaasa ka se ka o sariya sunba min ni a sɛbɛnra, k'a jira k'a fɔ ko fasodenw b'a fɛ ou bien u t'a fɛ. Sabula ni kalafili ma kɛ k'o jira, a bɛ a tɛ se ka kɛ sariya sunba ye an ka jamana kɔnɔ. Donc wajibi fo kalafili de ka kɛ, yaasa a bɛ se ka ta ba la cogo min na, a bɛ se ka bila sariya sunba kɔrɔlen ni o b'an kunna an bɛ don min na i ko bi. A tɛ se ka fɔ a ma kɔrɔlen, parce que ale de bɛ ka kow jalatigɛ an bɛ don min na i ko bi, n'o ye constitution de 1992 ye. Donc o sariya sunba in, ka se ka o bɔ yen nɔ ka kura la nati, fo référendum de ka kɛ. Référendum in, a bɛ kɛ cogo di? Ale ye kalafili ye mun fana bɛ k'a dan ma, président tɛ sigi ale la, maire tɛ sigi a la, député tɛ sigi a la, mais ale fana ye kalafili ye mun ni maaw bɛ taga dɔrɔn, an b'a fɛ ou bien an t'a fɛ. Maaw bɛ taga ka o de u hakilina di o de kan, an b'a fɛ ou bien an t'a fɛ. Sabula fɛn mun b'a kɔnɔ, mun don, ni o ɲɛfɔra jamanadenw ye, donc jamanadenw bɛ taa kala fili, an bɛ constitution kura fɛ ou bien an tɛ kura fɛ. Donc ni o jaabiw bɔra, n'a jirala k'a fɔ ko jamanaden fanba ko ko an bɛ kura in fɛ, donc o la kɔrɔlen bɛ bɔ yen, kura bɛ sigi ka kɛ jamana sariya sunba kura ye. Donc o de ye constitution référendum in, o de ye a kunkanko kibaruyabaw ye, maaw bɛ se ka an bɛ se ka mun da jamanadenw tulo kan nin wagati in na. Mais a ka di ne ye kosɛbɛ, Sɛki, i ka référendum in, kun min b'a la, kunba min b'a la, a ka di ne ye i k'o fɔ ne ni jamana kɔnɔmɔgɔw ye, walasa an bɛ se ka satisfait, ka sababu kɛ référendum ko kuma in, a kuma cayalen don. A cayalen don. A cayalen don yɛrɛ. Tiɲɛ don. Donc i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ɲɛna a kunba la, a kunba min b'a la, i bɛ se k'o fɔ an ɲɛna. Kunba mun b'a la, n hakili la n da sera a ma dɔɔni, nka jamanaden caman bɛ yen nɔ minnu tagara, minnu bɛ faamuyali kɛ ani minnu b'u da don politique ko kunkanko kibaruyaw la ani jamana ko kunkanko kibaruyaw la, olu caman bɛ fɛn dɔn o la, a la olu caman y'a faamu, olu caman b'a dɔn fana. Nka référendum yɛrɛ kunba ye mun ye? N ye sariya sunba ko kuma mun fɔ nin ye, référendum kunba yɛrɛ ka voter ale ye, ka voter ni a y'a sɔrɔ jamanadenw b'a fɛ ou bien n'u t'a fɛ. Parce que hali an bɛ constitution mun na bi, an bɛ don min na i ko bi, ni o ye constitution de 1992 ye, ale fana kɛra nin cogo in de la. Maaw de bilala k'a sɛbɛn k'a kɛ gafe ye, i n'a fɔ maaw b'a faamu cogo, k'a kɛ livre ye, yaasa maaw vote bɛ se ka kɛ cogo min na. Donc jamanadenw de bɛ voter k'a jira k'a fɔ an b'a fɛ ou bien an t'a fɛ. Donc référendum kunba ye mun ye? Ka se ka avant projet de la constitution in, o mun kɛra, ka tila ka projet de finalisation de la constitution, ni o ye jamana sariya sunba kura ye, donc ka se ka voter a ye. Ni a ka ɲi, maaw b'a fɔ awɔ, an b'a fɛ, o ye oui ye. Ni a man ɲi yɛrɛ fana, maaw b'a fɔ ayi, an t'a fɛ. Donc o de maaw bɛ jate sisan, ni maa mun cayara, minnu ko ko oui, an b'a fɛ, donc o la o y'o gagné. Donc sariya sunba kura mun ni a sɛbɛnra, o bɛ kɛ an bɛɛ ka sariya ye, maa si tɛ se k'o sɔsɔ. O de ye référendum yɛrɛ kun ye. Référendum kalafili de don a dan ma, kalafili mun ni a bɛ sariya sunba gafe A bɛ o ko jalatigɛ k'a jira k'a fɔ ni jamanadenw b'a fɛ ou bien n'u t'a fɛ. An bɛ se ka mun fɔ a la fɔlɔ, surtout o y'o ye. Nin ɲininkali in jaabili diyara n ye. Kosɛbɛ. N'an bɔr'o la, an bɛna ɲininkali min tɛnku i la, o de ye Autorité indépendante de gestion des élections, AIGE ye. Ale nana a yɛrɛ sɔrɔ référendum in kɔnɔna na. An bɛ fɛ i ka dɔɔnin fɔ an ɲɛna o fana kan. Kosɛbɛ. I ye i da tura AIGE mun na, ni o ye Autorité indépendante de gestion des élections ye. AIGE, i b'a ye kalafili kunkanko kibaruyaw an ka jamana kɔnɔ yan nɔ, a bɛ fɔ minisiriso min ma ko ministère de l'Administration territoriale et de la décentralisation, a b'olu de ka bolo kan kabini lawale. A mɛnna, a b'olu ka bolo kan. Nin fana na tuguni, a bilala, jɛkulu de sigira, a bɛ fɔ jɛkulu min ma ko AIGE. I da sera a ma cogo min na, Autorité indépendante de gestion des élections, o AIGE, o de bilala sisan k'a fɔ o ka kalafili koɲɛ bɛɛ jalatigɛ, o k'a labɛn, k'a préparer. A bɛ fɔ fɛn min ma, kabini kalafili ma surunya, o ka a labɛn, urnes bɛ taa cogo di, ni kalafili kɛra, urnes bɛ na cogo di, a fɛn bɛɛ, maa jumɛn ni jumɛnw bɛ se ka kɛ bureau de vote kɔnɔ. AIGE de bɛna na nin ko bɛɛ lajɛlen jalatigɛ. Mais Sɛki, jɔn ye o AIGE in yɛrɛ jɛkulu sigi? AIGE in jɛkulu sigira jamana ɲɛmaaw fɛ. AIGE in jɛkulu sigira jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. A mɔgɔw sugandira yɛrɛ. Président ye mɔgɔ dɔ di, assemblée président ye mɔgɔ di, premier ministre yɛrɛ fana ka mɔgɔ b'a kɔnɔ. Donc jɛkulu caman bɛ yen nɔ minnu fana ka mɔgɔ b'a kɔnɔ, parti fo ka taa se parti politiques ma. Donc ni AIGE in a sigilen mun kɛra, a membre kɔni sigira, donc u bɛ baara la. I b'a fɔ ministre d'État, ni o ye Abdoulaye Maïga ye, ale ka fɔ la, a y'a jira k'a fɔ ko AIGE bɛ baara la kabini a sigira don min na fo bi. Donc baaraw bɛ sen na, baara ma jɔ. O tun ye jaabi ye yaasa ka se k'a fɔ maaw ye, maa minnu bɛ k'a jira k'a fɔ ko ŋaniya ɲuman tɛ, mauvaise volonté, ni a bɛ fɔ bamanankan na, ŋaniya ɲuman tɛ jamana ɲɛmɔgɔw la ka ɲɛsin élection ko ma. Donc a y'a jira k'a fɔ AIGE in bɛ baara la halisa. Donc baara in kun bɛ cɛ cogo di? Baara in kan ka lawaleya de halisa, parce que jamana bilala cadre min kɔnɔ, ni o ye découpage ye, donc an da bɛ tila ka s'a ma. Mais jamana bilara o cadre mun kɔnɔna la, donc diyagoya, wajibi fo AIGE démembrement ka sigi nin localité ninnu bɛɛ kelen kelenna la, ni a bɛ fɔ a ma région 19 mun créé la, ka tila ka district de Bamako k'o fana fara o kan. Donc yɔrɔ 20 sisan, il faut que AIGE ka démembrement ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen na, yaasa ni kalafili bɛ kɛ, AIGE mun ni o yamaruyala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, ni a sigira. Sabula n'i ye AIGE yɛrɛ historique ta k'a lajɛ, jamanadenw yɛrɛ de y'a jira k'a fɔ ko fo ka AIGE créer, fo ka kalafili jɛkulu de créer mun bɛ kalafili kow ka a jalatigɛ, ka a fɛn bɛɛ labɛn, walasa gɛlɛya mun ni olu bɛ sɔrɔ, a bɛ fɔ gɛlɛya minnu ma ko les conflits post électoral, les crises post électorales, o gɛlɛya minnu ni o bɛ kɛ élection kɔfɛ kuma o kuma, ka se ka dan sigi o la, ka se ka fu siri o dan na. Lajɛba mun kɛra an fɛ yan nɔ, ni a bɛ fɔ a ma ko assise nationale, a kuma fɔra o kɛnɛ kan. Donc jamana marabagaw, an bɛ don min na i ko bi, olu fana y'a ta en compte. U kɔni ye AIGE jɛkulu sigi. Donc AIGE jɛkulu sigira, u fana baaraw daminɛla yaasa kow bɛ se ka ɲɛ cogo min na, an bɛ don min na i ko bi. O diyara n ye kosɛbɛ. An y'a ye fana k'a fɔ découpage administratif, o fana nana a yɛrɛ sɔrɔ référendum in kɔnɔna na. Ale nana a yɛrɛ sɔrɔ référendum kɔnɔna na cogo di? Découpage administratif, nin bɛɛ ye kun de ye ni ministre d'État et ministre de l'Administration territoriale, de la décentralisation, colonel Abdoulaye Maïga, ale ye point de presse kɛ ka ɲɛfɔli kɛ. Ɲɛfɔli in kɔnɔna la, nin bɛɛ lajɛlen bɔra a kɔnɔ. I b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ AIGE la ka na se décentralisation ma, découpage administratif ma. O découpage administratif, n'i y'a ta k'a lajɛ, AIGE ko min ni an bɔra k'a fɔ sisan, AIGE in kan ka sigi yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na. Donc découpage fana, o kɛra a ma mɛn. Donc région kuraw créé la, cercle kuraw créé la, fo ka taa se arrondissement kuraw ma. Donc dugu kuraw fana bɛɛ donna a ko la. Donc ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko olu kow créé la, donc directement, wajibi fo AIGE démembrement ka taa sigi nin région kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ni nin cercle kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na, walasa n'a fɔra ko kala bɛ fili dɔrɔn, olu bɛ u ka baara la déjà, olu bɛ kalafili yɔrɔw labɛn, kala kan ka fili yan fɛ de, ni mɔgɔ hakɛya de bɛ nin dugu la, ni mɔgɔ hakɛya de bɛ nin région kɔnɔ, olu de b'o o bɛɛ lajɛlen jalatigɛ, sabula o liste de kan ka kɛ ka di olu ma. Donc minisiri ye nin kun in fana fɔ. Ka K'a da kan référendum min ni a kofɔlen filɛ nin a reportera, nin kun fana b'a la, découpage administratif, parce que découpage kɛra a ma mɛn, ni o ye ka mara cɛbɔ, ka cɛbɔli kow kɛ, ka région créer. Donc olu minnu créera, wajibi fo AIGE démembrement ka sigi ninnu bɛɛ lajɛlen na. Donc ni a fɔra k'i bɛ AIGE sigi ninnu bɛɛ lajɛlen na, f'i ka jateminɛ de kɛ. Minisiri yɛrɛ ka fɔ la, ni o ye colonel Abdoulaye Maïga ye, f'i ka jateminɛ de kɛ nin dugu in na, mɔgɔ joli de bɛ yen nɔ, ou bien nin région in na, mɔgɔ joli don, région in yɛrɛ dan ye yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn, fo olu bɛɛ de ka dɔn. A yɛrɛ y'a jira a ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ye dugu ye jamana 100 ni kɔ cɛ la, k'a fɔ ko a bɛ fɔ fɛn min ma ko jamana yɛrɛ yɔrɔw dɔnni, dancɛw dɔnni, nin région ni nin région cɛ dan ye nin ye, nin cercle ni nin cercle cɛ dan ye min ye. C'est comme fo o de ka kɛ, fo an ka carte géographique a ka bila à jour. A bɛ fɔ fɛn min ma nanzarakan na ko mise à jour de la carte géométrique du Mali. Donc fo o de ka kɛ. Donc la carte géographique du Mali, donc fo o de ka kɛ. Donc ni carte géographique ni o bilala à jour, o b'a jira k'a fɔ ko bon, n'i ko ko n'i ye a yɛrɛ ye exemple ta Joyila kan, n'i ko par exemple Welesebugu, o ye dugu jumɛn ni dugu jumɛn, i bɛ se k'o jalatigɛ o la, malgré que yɔrɔw kuraw créé la, dɔw farala dɔw kan, dɔw tun bɛ dɔw fɛ, olu bɔr'o fɛ ka taa fan dɔw fɛ. Donc dɔw yɛrɛ kɛr'u dama région ye. Donc wajibi f'i ka lien de créer, i n'a fɔ ninnu dancɛ ye yɔrɔ minnu ye ani mɔgɔ joli b'u kɔnɔna la, walasa baaraw bɛ se ka kɛ kalafili hukumu kɔnɔna la, mɔgɔ nombre bɛ se ka dɔn cogo min na, n'o ye mɔgɔ hakɛya ye, mɔgɔ joli kan ka voter, cɛ joli don, muso joli don, nin bɛɛ lajɛlen bɛ kalafili ko ka a jalatigɛ, kow ka se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la cogo min na. Nin fana y'a kun dɔ ye. O baara bɛ sen na halisa. Kosɛbɛ, minisiri ka fɔ la. An y'a jateminɛ fana, carte biométrique sécurisée, ale fana kuma cayalen don kosɛbɛ bi jamana kɔnɔ. Kosɛbɛ. I bɛ se k'o kun fɔ an ɲɛna? O tɛ dɔwɛrɛ ye, a kuma cayalen don, nka i b'a fɔ n y'a fɔ cogo min na, minisiri ka point de presse la, a ye kunba saba fɔ. Kunba saba in, sabanan de ye carte d'identité biométrique ye. Kunba fɔlɔ, o ye autorité indépendante de gestion des élections, n'o ye AIGE ye, o kunkanko kibaruyaw, fo ka taa se découpage administratif ma, o ye filanan ye. Sabanan, a ye carte d'identité biométrique ko fɔ. Carte d'identité biométrique ko, n'i y'a ta k'a lajɛ, n'i ye diɲɛ jamanaw ta k'a lajɛ, i b'a ye k'a fɔ carte d'identité biométrique de bɛ jamana caman na. N'a t'i bolo yɛrɛ, i ka voyageli ko bɛ gɛlɛya diɲɛ fan 14 na. Donc ni nin ko bɛ sen na, k'a fɔ ko kalafili ko a ko bilara walasa a ko ka jɛya, ka carte d'identité biométrique k'o kɛ kalafili sɛbɛn ye, parce que ale de bɛna kɛ carte d'électeur ye tuguni. Donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛna bila nin carte d'électeur nɔ la, a ka kan a fana ka ta ba la, yaasa kalafili ko bɛ se ka jɛya cogo min na. Sabula n'i ye carte d'identité biométrique ta, sécurisé farala kan, ni ale kɛra carte d'électeur ye, parce que tigɛ bɛ da fɛn minnu na nin, olu b'a la. Donc mɔgɔ tɛ se ka voter mɔgɔ nɔ la. Donc n'i y'a a ta ba la, a ka ca Ala fɛ, gɛlɛya mun ni o bɛ sɔrɔ kalafili kɔfɛ, o gɛlɛya misɛnnin ninnu, olu bɛ se ka éviter. Donc o de hukumu kɔnɔna la, minisiri kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin carte ko in, wulikajɔ bɛna kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na, walasa ka se ka a ko sigi sen kan, a ka se ka kɛ kalafili sɛbɛn ye, yaasa kalafili mun gɛlɛya tɛ n'a kɔfɛ. O kɔfɛ sa, ni i bɔra o hukumu kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi, maaw ka taga ka t'u u enregistrer, o enregistrement mun bɛ ka kɛ an ka localités la, mairies ni gendarmeries ni polisiw la, wulikajɔ kɔni kɛlen don mɔgɔw fɛ. Nka n'i y'a ta k'a lajɛ dans l'ensemble, yɔrɔw ka dɔgɔ mɔgɔw la. Par exemple, n'i ye commune kelen ta, par exemple commune 6, i b'a sɔrɔ yɔrɔ kelen, yɔrɔ fila de bɛ yen nɔ, mɔgɔw bɛ se ka taga ka t'u enregistrer yɔrɔ minnu na, k'u ka données falen yɔrɔ minnu na. Bon, n'i y'a affluence ta k'a lajɛ, jama ka ca. An y'a jateminɛ fana, Sɛki, gɛlɛya badenba bɛ mɔgɔw kan nin carte biométrique. Gɛlɛya b'a la, o de la gɛlɛya baden bɛ jamanadenw kan kosɛbɛ. Appel kan ka lancer o jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, jamana ɲɛmɔgɔw ma, walasa u ka wulikajɔ kɛ, hali ni a kɛra n'u bɛ se ka mɔgɔ bila ka taa localité kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, quartier kelen, hali ni machine kelen dara quartier kelen kama, o bɛɛ lajɛlen ka fisa, yaasa mɔgɔw bɛ se ka enregistrer rapidement cogo min na, kalafiliw bɛ se ka teliya cogo min na. Sabula o de b'a to mɔgɔ caman bɛ yen nɔ, olu y'a jira k'a fɔ ko olu sigalen don a nin ko minnu dabɔlen filɛ nin, ninnu tɛ ko bantaw ye. Donc yala gouvernement mun bɛ yen bi, jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen bi, yala ŋaniya ɲuman b'u la yaasa ka se ka élection kɛ? Donc nin kɛra maa dɔw yɛrɛ ka ɲininkali ye, sabula a kow cayara. Nka a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo di, n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko jamanaden ka ca, kalafili sɛbɛn mun, fɛn mun b'u bolo, appareil minnu b'u bolo, n'u ye ordinateur ye minnu bɛ mɔgɔw enregistrer, olu ni a ma ɲɛ k'a fɔ jamanaden nombre ka ca cogo dɔ la, donc u k'a essayer ka a décentraliser, k'a walankata. maa caman ta, ka maa caman ta minnu bɛ a baara ɲɛdɔn, ou bien hali n'u bɛ formation k'u kun, a ko ka se ka teliya cogo min na. Donc o kɔni appel an bɛ se k'o lancer jamana ɲɛmɔgɔw ma, u ka se ka u hakili to o la kosɛbɛ, voilà. A bɛ fisaya. Kosɛbɛ. Sinon mɔgɔ caman kɔni tɛna se k'a sɔrɔ yanni élection waati cɛ. O don, minisiri ka fɔ la, ka kuma in kun cɛ, i b'a ye k'a fɔ a ka point de presse in na, a ye kun minnu fɔ référendum yɛrɛ reporter la, a y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ se ka danaya da u kan kalafili jamana ko la, transition in banni ko la. A y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ se ka danaya da u kan k'a fɔ ko transition a délai a bɛ respecter. A kɔni y'o jira a ka kuma kɔnɔna la. An bɛna an ka bakurubali filanan na. An ka bakurubali filanan na, an bɛna kuma fɛn min kan, o de ye les partis politiques ye. Les partis politiques kɔnɔna na, an bɛna kuma le cadre des partis et regroupement politique. Donc Cheick, an bɛ fɛ i k'o yɔrɔnin walawala jamanadenw ye pour que an bɛ se k'an ka faamuyalitaw ta o kɔnɔna na cogo min na. Kosɛbɛ. I y'o mun fɔ, le cadre des partis et regroupement politique, o fana ye jɛkulu ye mun ni a sigira, parti politiques de y'a sigi. U farala ɲɔgɔn kan yaasa an bɛ fanga furancɛ fanga mun na, yaasa ka se ka hakili jagabɔ k'a ka kuma ni kuma, a kow bɛ se ka ɲɛ cogo min na. Olu kɔni, u ka hakili jagabɔw kɔnɔna la, u ye sigikafɔ kɛ k'a jira k'a fɔ carrément k'a fɔ ko yɛlɛmaliba mun filɛ nin ni a bɛ ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ, an da sera a ma sisan, n'o ye référendum ye, k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw ka a bila. Olu yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ d'abandonner pure et simplement, purement et simplement. Donc jamana ɲɛmɔgɔw ka a ko bila, u k'a to yen nɔ. Ni référendum ko don, u k'a to yen. Ni kalafili kɛra, n'o ye jamanakuntigi kalafili, a bɛ fɔ kalafili min ma ko élection présidentielle, n'o kɛra, président kura mun bɛ na, ni o kɛra, o bɛ se ka a hakili to référendum ko in na, jamana sariya sunba kura ka se ka vote organiser, a bɛ se ka kɛ cogo min na. Donc olu kɔni y'a jira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ko u bilalen tɛ nin baara in kama, u ka nin baara in to yen nɔ, u k'a sonsori. U ye mun k'a la, k'a fɔ ko baara caman kɛra, donc a ka ɲi ten, u ka taa kalafili la. O dun tɛ jamana ɲɛmaaw fɛ la ko ye halisa an bɛ don min na i ko bi, sabula ɲɛfɔli minnu kɛra fasodenw ye, a yirala k'a fɔ ko référendum kɔni a bɛ kɛ. N'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a bɛ kɛ, sigikafɔ bɛna kɛ don n'a nataw la, AIGE fo ka taa se maa minnu da kan ka don kalafili koɲɛw la, sigikafɔ de bɛna kɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ yaasa don dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ bɛ se ka sugandi, référendum bɛ kɛ cogo min na. Nka cadre des partis regroupement politique kɔni, olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko référendum ko in, ko k'a sonsori, olu fɛla tɛ bi, u fɛla tɛ sini, k'an ka taa ɲɛfɛ, kalafili o de b'olu intéresser. Donc président sigi, o ka kɛ. O tun ye cadre kunkanko kibaruyaw ye. O fana diyara an ye kosɛbɛ. An bɛna kuma fɛn min kan tuguni, o de ye parti politique URD ye. An bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna URD mɔgɔw ka ko kan, ka sabu kɛ hali a ma mɛn kosɛbɛ n'olu yɛrɛ tun bɔra ka ɲɔgɔn ye kunkurunin kɛ. Donc an bɛ fɛ i ka dɔɔni fɔ an ɲɛna URD mɔgɔw ka. A kɛra, Asetu, i bɔra ka ɲɔgɔn ye mun fɔ, ɲɔgɔn ye in kɔni kɛra u ka 11e conférence nationale de, n'o ye URD ka lajɛba 11nan ye. Donc a kɛra Guwaɲɔn Kulubali, a bɛ fɔ u ka président mun bɛ yen ko Guwaɲɔn Kulubali, parce que URD ko a kunkan ko kumaw ka ca kosɛbɛ, sabula mankan tun bɛ a ɲɛmaaya nɔfɛ, a ɲɛmaaya kow la, Guwaɲɔn Kulubali ani professeur Saliku Sanogo, olu nɔfɛ, olu nɔfɛ, sabula dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin de ye parti président ye, dɔw ko ko nin tɛ. O kɔni kumaw cayara. URD ko a kuma ka ca. An bɛ don min na i ko bi, halisa bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen ma se ka kɛ kow la, fo ka taa se u taara kiiri kɛnɛ kan. Kuma ni kuma, kiiri koɲɛw ma taa a ko dɔn fɔlɔ. Nka an bɛ se ka mun fɔ a la, u ka 11e congrès mun kɔni n'o kɛra, a yirala k'a fɔ ko Guwaɲɔn Kulubali, o ye président ye. O président, ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'a b'a tigɛ bɔ Saliku Sanogo ye, yaasa u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma jamana baara, n'o ye u ka parti baara ye, n'o ye URD, yaasa a baaraw bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Nka maa tɛ se ka i aventurer a kuma kan kosɛbɛ, sabula a kuma ka gɛlɛn, a kuma ka gɛlɛn. Gɛlɛya mun bɛ parti politiques ni ɲɔgɔn cɛ, sabula parti politique caman bɛ an fɛ yan nɔ, surtout i b'a ye k'a fɔ ni a ɲɛmaaba ni o tanyala, i b'a ye gɛlɛyaw bɛ wuli ka jɔ, gɛlɛya misɛnninw bɛ wuli ka jɔ a ɲɛmaaya kow nɔfɛ. O gɛlɛya misɛnnin, o dɔ kɛlen don ka URD fana sɔrɔ. Donc an bɛ dugawu kɛ, Ala ka jisuma k'a fura ye. Wulikajɔ min ni o kɛlen filɛ nin ye 11e conférence in na, k'a jira k'a fɔ ko u k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma, an bɛ dugawu kɛ, tigɛ di ɲɔgɔn ma, Ala ka sabati u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ, sabula Tɔn min don, wulikajɔ de bɛna kɛ jamanakuntigiya nɔfɛ. Ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko o kan ka kɛ, fara farali o man ɲi jɛkulu kɔnɔna la. Maaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, o y'an ka laɲini. An bɛ dugawu kɛ, Ala k'a ɲɛ. Halisa Ala ka bɛn ni sabati. Yarabi, yarabi. N'an bɔra yen, an bɛna don ACRT kɔnɔ. Sɛki, jamanadenw mago bɛ walawalali la ACRT mɔgɔw ka parti politique kɔnɔna na. Kosɛbɛ Asetu. ACRT, n'i ye ale fɔ dɔrɔn, ACRT faso ka wele, sabula ACRT dɔ bɛ yen, o ye association ye mun ni ale bɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ. Bon, n'i danna ACRT dɔrɔn ma, o ye Tɔnbukutu association, olu b'u yɛrɛ ye o kɔnɔna la. Nka ACRT faso ka wele, o ye Elhaji Isa Kawu Jim, ni maa caman b'a dɔn politiki ko kɛnɛ kan, o y'ale ka jɛkulu ye. Ale ka jɛkulu in sa, a yirala k'a fɔ ko démission, ni a bɛ fɔ a ma ko ka bɔ parti la, maa caman kɔni bɔra ale ka parti la. Fɔ waleya mun ma sa ko démission collective, o kɔni o kɛra ACRT kɔnɔna la dɔgɔkun tɛmɛnen, n'o ye sibiri tɛmɛnen yɛrɛ ye. Wulikajɔ kɔni kɛra. Maa minnu bɔra parti in kɔnɔna la, olu kɔni ye jɛkulu kura sigi tuguni k'o fana tɔgɔ kɛ ACRT faso ka cikan ye. Mais olu bɔra kɔnɔ cogo di? U y'u labila de wa, ou bien olu yɛrɛ de U yɛrɛ de y'a ye yira k'a fɔ u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko waleya mun ni o bɛ ka kɛ parti kɔnɔ, ko o ma bɛn u ma. Parti ɲɛmaa bɛ ka waleya minnu kɛ, ko o de ma bɛn u ma, u yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la. Ɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko o ma bɛn u ma, olu ka wulikajɔ caman bɛ yen nɔ, ko u b'a ɲini ka taa jamana transition o dɛmɛli sira fɛ, ko wulikajɔ mun ni a bɛ ka kɛ jɛkulu kɔnɔ, ko o tɛ taa olu ŋunan fan fɛ. Ɔ ni a ma ɲɛ k'a fɔ ko a bɛ ten, u kɔni démission collective kɛ ka tila ka jɛkulu kura sigi o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na, ni o bɛ wele ko ACRT faso ka cikan, ɔ yaasa ka se ka u fana damana baara ko o nun don ka wulikajɔ kɛ tuguni jamana ko in na. Tiɲɛ yɛrɛ la, surtout n'i y'i da don parti politiques ka ko la, tiɲɛ yɛrɛ la, waleya don a bɛ mɔgɔ dabali ban kosɛbɛ. Don o don, partiw de bɛ ka créer diɲɛ, don o don, parti kuraw bɛ ka créer. Wa gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ, ni o bɛ maaw kan, gɛlɛya ninnu a bɛɛ lajɛlen bɛ ka persister tuguni. Gɛlɛya ninnu bɛɛ bɛ sen na halisa, foyi tɛ ka b'u la. Wa parti ninnu caman bɛ yen nɔ, u ka laɲiniw a bɛɛ ye kelen, nka mɔgɔ ko dɔrɔn de don. K'a fɔ ko n bɛ taa parti créer, laɲini dɔ bɛ n na, a caman t'o ye dɛ. A caman ta ye n yɛrɛ ka kɛ kunkolo la, n ka se ka dɔ sɔrɔ ka dun. A caman ta o ye. Surtout an bɛ dugawu kɛ halisa, Ala k'a ɲɛ. An bɛ Ala deli halisa, Ala ka jisuma k'a fura ye. Kosɛbɛ. N'an bɔra yen, an bɛna se ASMA CFP mɔgɔw de ma. An bɛ fɛ i ka dɔɔni fana walawala an ye olu ka parti kɔnɔna na. ASMA CFP, ni maa mun b'a dɔn, ASMA CFP, ale ye Ala ka hinɛ Sumeyilu Bubɛyi Mayiga, o ye ale ka parti ye. Donc ASMA CFP, ale ka troisième congrès, ni o y'u ka lajɛ sabanan ye, o kɔni kɛra. Lajɛ in kɔni kɔnɔna la sa, a yirala k'a fɔ ko u ye tasibila kɛ Sumeyilu Bubɛyi Mayiga ma, ale mun yɛrɛ kɛra parti a sababu ye. Tasibila kɛra ale ma, ka tila ka kuma camanw fɔ a kɛnɛ kan. A kɛnɛ kan yɛrɛ, kuma dɔw fɔra ni maa dɔw fana welela o koɲɛw la. Nka don n'a nataw la, an da bɛ se o ma, sabula a yirala k'a fɔ ko dɔw da ye fala kɔnɔ bin tigɛ o kɛnɛ kan. Don n'a nataw la, an da na se o ma. Ayi, parce que a kɛnɛ kan, kuma dɔw fɔra mun ni weleli kɛra la, an ye kibaruya minnu sɔrɔ, weleli kɛra, a tigilamɔgɔw welela, sabula u ye kuma minnu fɔ, a yirala k'a fɔ ko kuma bɛntaw tɛ. Komi o fana ma pereperelatigɛ fɔlɔ halisa, donc an b'a to ni a tigi welela, a welela kun min na, minnu y'a wele, sabula a yirala k'a fɔ ko 5e arrondissement de y'a wele, a tigilamɔgɔw wele. Donc ni kumakanw ni u bɔra ka bin, an n'a tɔ da jamanadenw tulo kan, sabula maa tɛ se ka i pan kotigi ɲɛ n'i ma panko fila kɛ. Donc yanni i ka panko fila kɛ, i b'a to kibaruya yɛrɛ ka jɛya fɔlɔ, donc an ka se ka an da don a tɔ la. Nin kɔni ASMA CFP, nin y'ale kunkanko kibaruyaw ye. O fana faamuyala. Kosɛbɛ. An bɛna kumakan laban min ɲininkali k'i la, o de ye transition ye. Durée min dila transition ma, ni waati min dila ma, a kan k'a ka baara kɛ, est ce que avec tous ces problèmes là, a bɛna se ka baara kɛ ka bɛn o waati in ma wa? I ka nin ɲininkali in, Asetu, mɔgɔ caman bɛ ka nin ɲininkali in k'a yɛrɛ la jamana kɔnɔna la, fo ka taa se jamana kɔkanna ma, k'a jira k'a fɔ ko yala délai mun fɔra, sabula tagama sira mun bɛ dɔnsen min bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔrɔ, an bɛ don min na i ko bi, olu ko yala ni dɔnsen in bɛna to transition a kun bɛna cɛ délai min fɔra wa? Sabula a fɔra ko san 2, fɛn tɛ fara a kan, fɛn tɛ bɔ a la. O san 2 min fɔra, yala délai in bɛna respecter wa? Maa caman kɔni bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a ko la. Ɲininkali cayara, maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka a kunkankow la. Nka a ɲininkali kɔni, a tɔ min bɛ to yen nɔ halisa, ni maa min ma a kun cɛlen fɔlɔ, sabula kumaw kɔni, mɔgɔw b'u ta fɔ, nka a jirala k'a fɔ ko wagati fana b'a a yɛrɛ sago la. Ni wagati b'a yɛrɛ sago la, minnu bɛ yen nɔ, olu kan ka waleyaw de kɛ minnu bɛ se ka na ni transition yɛrɛ kuncɛli fɛɛrɛw ye, ni o ye kalafili ye. Maa caman b'o ko kalafili de kɔnɔ, sabula kalafili yɛrɛ, a reporter la, a reporteli mun filɛ nin, o b'a jira k'a fɔ ko a kɛra cogo o cogo, gɛlɛyaw kɔni bɛ yen nɔ fɔlɔ. Nka a ma jira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara a kan, a ma fɔ mɔgɔ ye fɔlɔ ko dɔ bɛna fara a kan. Donc toujours a bɛ to jamana ɲɛmɔgɔw kɔ. Ni don min na ni dɔ kan ka fara a kan, o fana kuma, o kɔni, o fana bɛ fɔ. Sabula a kɛra cogo o cogo, mɔgɔ kumakan, n'i ye o bato jamana kɔnɔna la, i b'a ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen nɔ, o gɛlɛyaw tɛ na. Gɛlɛya minnu ni a bɛ to ka na kuma ni kuma an ka jamana, ɲɔgɔn faamuyabaliya ninnu, an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kisi a ma. Nka Asetu, ka kibaruya dɔ d'i ma k'a dafa, dɔgɔkun nata, ni o ye samedi nata ye, Musa Temine, ale kan k'a ka parti kura a créer. Ale kɔni ye wele bila fasoden bɛɛ lajɛlen ma ko maaw ka u sɔ gɛrɛ a la yaasa parti in baara o bɛ se ka kɛ cogo min na. Ale kɔni ka parti fana kan ka créer. A tɛmɛ Musa Temine yɛrɛ, ni mɔgɔ min b'a dɔn, député kɔrɔ don, sabula a ye assemblée ɲɛmaaya kɛ Laji Burama ka tile la. A tun bɛ parti min na fana, o ye RPM ye. A démissionné la ka b'o la. A kɔni y'a laɲini sa k'a b'a yɛrɛ ka parti créer. An bɛ don min na i ko bi, a kow bɛ sen na, a lancement kan ka kɛ. An yɛrɛ, an bɛ y'a kɛnɛ kan. Inshallah. Kosɛbɛ. Ɲininkali jaabili diyara n ye. Kosɛbɛ. Ayiwa Sɛki, an bɛ fɛ k'i ka kumakan laban fɔ jama ye. Kosɛbɛ. Kuma kuncɛ kuma bɛ se ka kɛ mun ye? K'a ɲini jamanadenw fɛ, an bɛ fanga furancɛ fanga mun na bi, ni o ye transition ye, wagati don, wagati mun ni a ka gɛlɛn kosɛbɛ, wagati mun fana don a ka nɔgɔn kosɛbɛ. Sabula maaw k'a ɲini ka ɲɔgɔn faamu, maaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, o de ka gɛlɛn. Ni o sera ka kɛ, jamana ɲɛmɔgɔw fana, dalakan mun ni a fɔra, layidu minnu n'u taara, u k'u olu fana bɔ o sira fɛ. Donc yaasa minnu n'u diminen don, olu dusu na se ka da cogo min na. Donc kalafili ko minnu ni a fɔra, kalafili ninnu ka kɛ u kɛ kuma la, yaasa jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya. Donc ka dugawu kɛ an ka wolomasiri tabagaw ye kɛlɛdaga la, Ala ka sebaaya d'u ma halisa. Sabula an bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ bi, ni a bɛ fɔ a ma ko guerre asymétrique, ni o ye terroriste kɛlɛ, a ma nɔgɔn. Ni a ma ɲɛ k'a fɔ k'a ma nɔgɔn, an balimaw, ni o ye wolomasiri tabagaw ye, dɔw faw don, dɔw baw don, an fɛn bɛɛ don. Donc olu de bɛ k'an lakana. N'i y'a mɛn an bɛ an sigi studio kɔnɔ ka kuma, olu de bɛ kɛlɛdaga la ka se ka wuli ka jɔ kɛ an ye. An bɛ dugawu kɛ, Ala ka sebagaya d'u ma. An yɛrɛ, Ala ka wagati wɛrɛ jira an na. Ka lamɛnbaga ni lajɛbaga, ka bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na, k'u k'an bɛn wagati wɛrɛ, k'u fo u ka kulomajɔ la. An bɛ Ala deli halisa, Ala ka ji suma, Ala k'o kɛ Mali kɛlɛkɛ fura in ye. Yarabi. An ka abonnés, nin tun ye dɔgɔkun kibaru ye vie politique kan, chronique spéciale de vie politique. Nin tun y'o ye k'o da tulo kan, k'aw bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ aw kana ɲinɛ ka liker, ka abonner, ka partager. Aw k'an bɛn lundi wɛrɛ.